Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour réussir, Dubaï. Ama boka be fo dakuri ya kile ka be ni yanguma o be salamu alaikum. Yere majigi ka foli kitchen ne ma ka foli. Yere donga foli. Foli min saniyan be ka tuma foli kan be la jelen kan. Kan be la jelen na diɲɛ kɔnɔ. Ne ka silamɛ ka foli. Ne man kisi ko ɲɛsin aw ma. N bɛ dugawu kɛ foliw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka diɲɛ ɲasuma ka fara finɛ ɲasuma ka fara gɛlɛ ɲasuma. K'an bɛɛ don da kelen k'an bɔ da kelen ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ kɔnɔ Ala ka diɲɛ mɔgɔw ɲasuma n bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagaw la k'u layɔrɔw suma ka anw yɛrɛw ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an n'u bɛ taa jɛn kiti min na Ala ka t'o nɔgɔya an n'u ye an bɛ dugawu kɛ minnu n'an man kɛnɛ Ala ka jɛn ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ma minnu ka kɛnɛ Ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan kɛnɛya ye masafugulan dɔ ye n'a bɔra i kunna i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko ja masaya dɔ tun dinen bɛ i ma hali bi Ala kana kɛnɛya fugulan bɔ an kunna fiyewu an bɛ dugawu kɛ minnu bolokololen de don Ala ka u sɔn Ala ka kɔriw ka kɔriya wuli ka b'u kan ka dɛsɛ wuli ka b'u kan dɔɔni b'an minnu fɛ hali bi Ala ka baraka ni dɔ fara an ka sɔrɔw kan foyi tɛ minnu fɛ Ala ka dɔ d'u ma Ala ka bɛɛ sɔn Ala ka silamɛya jidi ka kafiriya nagasi Ala hamiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye an ka ɲinifɛnw min Ala ta bɛ bɛn Ala nɔgɔya ye min Ala ta tɛ bɛn hali bi Ala ka hakili ɲuman d'an ma ani miiriya ɲuman ani ko ɲumanw Ala nɔgɔya ye Ala se ka an ka se ka ɲuman kɛ k'a caya an bɛ yafa ɲini Ala fɛ kira bonya kosɔn Ala ka yafa an ma an ka waleya jugu bɛɛ lajɛlen na ni k'an sago ma ko bɛɛ lajɛlen kan ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na Ala ka limaniya basigi ka limaniya sinsin k'a caya k'a barika la ka d'an ma vocal suivant walima e yɛrɛ b'a fɛ de danfɛnw k'e kanu sisan sa danfɛn sugu bɛɛ lajɛlen k'e yɛrɛ kanu sa n'o ye kanu dan ye i b'a baara alors très simplement an donna hayiso ka bid kɔnɔ depuis kunu an b'a ka bulondadenni dɔ kɔnɔ a jumla min a man bon kosɛbɛ mɛ bɔ nka a bɛ den damani bɔ nin y'a nasira filanan ye min n'i b'a fɛ danfɛn o danfɛn Ala ka danfɛnw kɛ i kanu tant que n'i b'a tigi tɔgɔ lɔn k'a jamu lɔn ka ban n'i y'a tigi tɔgɔ ta k'a bugɔ ka nin baara n'a ye dɔrɔn a tigi b'i sago de k'i ye wagati min na i ko ka d'a ye a b'a kɛra k'a daminɛ jinɛw na ka na ruhaniyaw na ka na adamadenw na fo ka se mɛlɛkɛw ma Ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen hali bɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ma n'i y'a ta k'a tɔgɔ baara ni nin ye bɛɛ n'i b'a fɛ bɛgɛn nin ka kɛ min ye i ma a bɛ k'o de ye nin bɛ fɛn de karaba i ye danfɛn wɛrɛ de karaba e ye k'i ko diya ye nin tɛ muso ni cɛ dɔrɔn ye dɔrɔn ko muso i ko ka diya muso ye a ka sun o dɔrɔn tɛ ha hali jinɛ n'i bɛ jinɛ dɔ dɔn ko jinɛ kabila dɔ bɛ yen jinɛ masa dɔ bɛ yen i b'a tɔgɔ dɔn e b'a fɛ a k'i kanu ni hɛrɛ ye ka hɛrɛ ɲɛsin i ma n'i y'a dasi bɛɛ a bɛ kɛ o ye baara nin ka kɛnɛ kojugu walima i bɛ fɛ ka taa juru ta i y'a tigi tɔgɔ ta k'a baara ni nin ye ka a kanu sabati i n'a dusukun kan i ta a b'a k'i ye a nisɔn ka di a bɛ ko nin kiri ye walima ye muso dɔ de i b'a fɛ furu la o n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ o ka nɔgɔ kojugu walima baarakɛla i ka kiliyan dɔw de bɛ yen i n'a tigi kɛlɛla i bɛ fɛ a tigi ka kɔsigi ka don i ma kama sɔrɔ i m'a dari i ma a tigi ka sigi ka don e ma k'i kanu ka tɛmɛ fɔlɔ yɛrɛ kan n'i ye nin ta k'a baara bɛɛ tile 3 dɔrɔn don i b'a a tigi bɛ kɔsigi i ma walima e yɛrɛ b'a fɛ de danfɛnw k'e kanu sisan sa danfɛn sugu bɛɛ lajɛlen k'e yɛrɛ kanu sa n'o ye kanu dan ye i b'a baara kɛ i b'a don i bɛ jama tɔgɔ don a kɔnɔ Allahu akbar a ka kɛnɛ kojugu nin b'i ko de diya mɔgɔw ye wa o min k'i ye o b'a k'i ye ni nisɔndiya ni kanu ni fɛ yɛrɛ o b'i fɛ o b'a kɛra nin y'o de Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ka hari dɔw bɛ yen n'i y'a baara dɔrɔn i b'a tigi bɛna ko nin kɛ maa dusu kasilen de nin ti ten dɛ nin b'i ko de diya e bɛ fɛn o fɛn fɛ e ko bɛ diya o tigi de ye wala nin b'e de ko diya mɔgɔ wɛrɛw ye danfɛn wɛrɛw adamadenw jinɛw mɛlɛkɛw ruhaniyaw nin b'i ko diya o bɛɛ de ye n'i y'a baara ko Ala k'i kanu don mɛlɛkɛw dusukun na ka ŋaniya ta n'o ye i bɛ se k'a tester ka filɛ o k'a baara dɔrɔn Ala k'i kanu don mɛlɛkɛw ni ruhaniyaw ni jinɛw kunna Ala k'i ko diya o ye i b'a baara walayi tuma dɔ la n'i ma ban fo jinɛ dɔ bɛ yɛlɛma adamaden kana bɔ i ye nin b'o dama dama de kɛ kasi k'ele yɛrɛ ko diya danfɛn tɔw ye nin yɛrɛ ka base y'o de ye k'e le ko diya maa wɛrɛ ye sa k'e kanu don dɔ wɛrɛ la a b'a tɔ faamuya cogo min mana diya aw ye ni ko ka di mɔgɔw ye ka ban a banna o ye ko bɛɛ dilanni ye walima e yɛrɛ ko ka diya diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ye cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan n'i y'a ŋaniya ta sa a bɛ baara kɛ n'o de ye vocal suivant a banna i y'a dabɔ fɛn o fɛn kama a bɛ kɛ bi kun fayakunu sadaka to bi ma ta ya sara sadaka ye fɛn ye fɛn min mana e yɛrɛ ja inshallah Ala ka baraka don a la e ye nin kɛ k'i bɛ juru le ta i bɛ juru sɔrɔ i ye nin kɛ k'i bɛ kiliyan dɔ le ni mɔgɔ dɔ le kɛlɛla i bɛ fɛ a tigi ka sɔgɔ ka don i la n'i y'a kɛ dɔrɔn a fɛngɛnen don i ka muso de bɔra wa n'i ye nin baara bɛɛ a bolobagatɔ bɛ na kana bɔ ka don n ka kapa dɔ kɔnɔ dɛ baasi tɛ
i k'a baara fɛn fɛn kɔni kama a bɛ kɛ le tile 3 kɔnɔna na ka kɛnɛ kojugu wa ni client ko lo fana o sabatilen bɛ na karamɔgɔ cɛ kana don n ka pando kɔnɔ n'o tɛ n b'i retirer dɛ n'i ma ala don ka filɛ